An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasotuma bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ nazarasan kalo 12 na desanburu kalo dɔ bi y'o tile 7 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ lasiri filanan ye fɔcogola dɔw ko lasiri cɛman an balana k'a fɔ bi y'o tile 12 ye jate la san kalo 5 don hijira san 1444 san dogo de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ ka wularen k'a fɔ CEDEAO olu ka sigi min n'i y'a sɔrɔ sigikɛlen tun bɛ k'o ma kɔnɔ o kɛra abujakaw fɛ yen o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na Mali ni kɛrɛ dɔ ka fɔ kɛrɛnkɛrɛnna diɲɛ sirinaani ka kɛlɛbolo o lafatalijɛkulu olu ye lajɛrɛ dɔ k'an ka jamana kɔnɔ na MINUSMA yalima a bɛ dakun jumɛn de la an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi lakanabaliya n'o bɛ ka wara yɔrɔ caman na bi ko fɛrɛkɛnɛli dɔw b'a la ka labɛn olu bɛ se ka sigi sen ka cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na an balɔrɔ k'a fɔ ntɛnɛndo bedis dozolakaw k'olu y'u tɛgɛ da maa dɔ kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kunba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan lasɔmɔ balɔkɛnɛw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔnà k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na Malidenw bɛɛ lajɛlen kun sigilen bɛ ka lajɛrɛ min n'i y'a sɔrɔ ni k'o kɔnɔ n'o ye CEDEAO ka lajɛrɛ ye o lajɛrɛ bɔra ka kɛ Abuja lajɛrɛ in senfɛ a yirala k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen sigilen tun bɛ ka CEDEAO kɔnɔ k'a sɔrɔ ka Malidenw kuma caman tun bɛ ka bɔlɔlɔ minɛ nin waati laban ninnu na ka yira k'a fɔ k'u bɛna sanction ta kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye ɲagili ye ka ɲɛsin an ka jamana ma bɛɛ lajɛlen tun bɛ k'i tuloma da o fɛ k'o kan ka kɛ fɛn min nɔfɛ k'o ye Kɔnɔwarikaw ka jamana kɛlɛkɛcɛ 46 b'an ka jamana kɔnɔ na k'olu bilalen ko CEDEAO tun y'a yira k'a fɔ n'o ma kɛ k'u bɛna an ka jamana ɲagi nka lajɛrɛ in kɔni senfɛ sɛbɛnfura minnu bɔra kɔnɔ na lajɛrɛ in senfɛ k'a fɔra cogo min na ani waleya min taara bɔ kɛnɛ kan maa caman ka fɔ la u ma kɛ i ka dɔn ka fɔ kelen k'a sɔrɔ ka lajɛrɛ in senfɛ da sera ma ka yira k'a fɔ anw ka jamana Burukina jamana ka taa se Lagina jamana ma furanyɛla fanga bɛ olu jamana minnu kɔnɔ na bibi na fɛrɛ kɛ joona ka se ka baaraw yakubaya sango kalata baara olu ka se ka sigi CEDEAO ka ciden bɔra an ka jamana kɔnɔ na da sira ma ka yira k'a fɔ k'a senfɛ k'a yira k'a fɔ an ka furanyɛla fanga ma ɲɛmaw ko baara min bɛ sen na kalata labɛnw kama k'o baaraw kɔni ko maa bɛ se ka fɔ u bɛ senfɛ wa ko ni ala sɔnna ma CEDEAO bɛna fɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen sigi min ye ka dɔn k'a fɔ diɲɛ sirinaani kɔnɔ na kɛlɛkɛcɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔ na bibi na n'o ye MINUSMA ka kɛlɛkɛcɛw ye olu minnu b'a la ka taa walima olu taliko kumaw bɛ ka fɔ ka fɛrɛ tigɛ ka se ka na olu nɔna bila sango bi Mali kan ka dɛmɛ da sera u ma kɛnɛ kan fɛrɛ kan ka tigɛ ka se ka an ka jamana ka yakubaya o n'a tabalile kɔnɔ na maa caman ka fɔ la ko ni hakila minnu bɛ k'i ka dɔn k'a bɛ dibi la kuma kolomɔrɔ tɛ dɔrɛ bi fɛrɛ fɛn fɛn bɛ n'i y'a sɔrɔ kan ka ta ka ɲɛsin an ka jamana ma lajɛrɛ ninnu senfɛ fɛn fɛn fɔra la n'o de Mali ka ɲɛta ye an bɛ dugawu kɛ ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ ɲɔnɔnkaw fɛ yen yɔrɔ min n'o bɛ wele ko Soroweli wulikajɔ kɛra i ka dɔn k'a fɔ o sifinnakaw fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ka sɔrɔsiw dagalen bɛ yɔrɔ min na kuma caman jadewala tigɛlamaw bɛna marifa ti wolobɔ tu kɔnɔ ka na de dugu denmisɛnnakaw fara ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ u ka fɛɛrɛ balile kɛ armée de y'an ta ye an ka jamana kɔnɔ na olu de b'an lakana ka se ka taa i ka dɔn k'a fɔ tu minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ jadewala tigɛlamaw bɛna o siraw fɛ ka taa balagile tigɛ o baara kɛra dugu sifinnakaw fɛ ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaw ma maa caman ye kɛ nisɔndiya yira nin baara min kɛlen fila an bɛ dugawu kɛ nin ɲɔgɔnnaw bɛɛ n'i ka kɛta don an bɛ dugawu kɛ ala ka nin ɲɔgɔnna hakililaw caya n'an bɔra ye Masina marabolo kɔnɔ na Kolongo komini kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnena Tongolongura u tun ye i ka dɔn k'a fɔ sugujɔ mobili min minɛ n'u taara ni mobili ka maa dɔw jigin ka bɔ a kɔnɔ ka taa ni Tongolongura ka fila mobili boliba ani cɛkɔrɔba min n'i y'a sɔrɔ n'a si ni bɛrɛ t'a jɛ san 100 na n'o ye Zumana Tangara ye a yirala k'a fɔ k'u nana Zumana bila nka min ye chauffeur kɛ ye o tun b'u bolo u nan'o yɛrɛ bila kunna siningo maaw bɔra fan balele fɛ kunungo ka taa foli k'a la a ko i ka dɔn k'a fɔ u y'ale kɔni bila nka mobili kɔni u ma sɔrɔ u nana ale bila fu y'u minɛ yɔrɔ min kɛrɛda fɛ n'i y'a sɔrɔ Basankura ale yɔrɔ masuruna na maa caman ka fɔ la ko nin baara min bɛ ka kɛ senna bi maa minnu bɛ waleya ninnu kɛ k'i ka dɔn u tɛ dogo la o yɔrɔ yɛrɛ la fɛɛrɛ ka tigɛ ale bi kana min bɛ yen n'a y'a sɔrɔ n'o bɛ senna ka se ka dɔ fara kan k'a kɛ maa minnu b'a la ka ɲini su ni tile olu bɛ na u ti dogo walima ka na yɔrɔ la jama yɛrɛ bɛ yɔrɔ minnu na ale bɛ dɔ kan ka fara kɛtaw kan sango u kana se ka na ye walima n'a ma ɲɛ u y'u seda kɛnɛ la ye don o don tɛgɛ bɛ se ka da u ka cogo min na an bɛ fɛn min fɔ Mali ba segin na lafiya u bɛna sira min fɛ yarabi ala ka Mali ni k'a bila o sira kan
n'an bɔra yen an balada k'a fɔ kunungo diokaw fɛ kati kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ ale marabolo kɔnɛ na min ambulance nabatɔ gɛlɛnw bɛ taa n'i ka dɔn k'a fɔ bolimafɛn min ye Baduluɲang a taara ka taa o di kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ diokaw fɛ a yirala k'a fɔ ko nin min kɛra ko a kɛra ni sojakoba ye a tile dira i ka dɔn k'a fɔ Kati marabolo ɲɛma n'o ye u ka commandant ye Aruna ka taa se mɛrilakaw ma sigida maa caman tun bɛ yen Baduluɲang k'a fo a bɛ nin baara min na jamana kɔnɔ na baara dogolen tɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ nin ɲɔgɔnnaw ninnu de bɛ kɛ sababu ye ni ka se ka maaw ni ka gɛlɛya bɔ sigida kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen kana sigi k'a fɔ ko faso de kɛ nin kɛ n ye nin baara min kɛra maaw kɔni m'u ka nisɔndiya don u ka sen fɛ fiyewu ka fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan nin n'a ɲɔgɔnnaw de kan ka ladege an ka setigi caman bɛ yen olu ka jate tɛ bɔ nin kan k'a sɔrɔ ala man da ka kɛ kelen dɔ se yɛlɛ waati dɔ jigin waati ni fɛn b'i bolo ka hinɛ i kɛrɛfɛmɔgɔw la o bɛɛ kana bila ko faso Baduluɲang a bɛ nin ɲɔgɔnna caman kɛ yɔrɔ caman na k'a fo nin ɲɔgɔnna hakililaw la ala ka nin ɲɔgɔnna hakililaw caya n'an bɔra yen an balana k'a fɔ lajɛrɛ dɔ kɛra kɛrɛnnen na anw ka jamana MINUSMA diɲɛ serenali ka kɛlɛbolo lafasali tɔnw ka dɔn ka fɔ maa ɲɛmaw ni an ka jamana kɛrɛnnen ka sigi gɛlɛya jumɛn de b'aw ni MINUSMA cɛ fɛɛrɛ jumɛn de b'a ka tigɛ o ko la o kɛra faraɲɔgɔnba ye a sen fɛ min ka dɔn ka fɔ an ka minisiri min n'o ɲɛsinnen Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ye ɲɛnɛ walima Ndɔma Abdulaye Diop ale ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ an y'a yir'u la k'a fɔ revue sira fɛ Mali MINUSMA min bɛ yan nɔ a nana Mali ka laɲini de kɔnɔ mais a bɛ se ka baara kɛ dɔrɔn Mali ka yamaruya kɔnɔ n'u y'a faamuya k'a fɔ baara min kan ka kɛ olu ni anw de kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ tɛ se ka na ka baara kɛ Mali kɔnɔ Mali contrôle la ou bien Mali kɔ kan donc f'an ka na an ko baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni baara bɛ kɛ fana f'olu ni aw an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka taa mais a ka kɛ jɛlenya la a ka kɛ an ka ɲɔgɔn faamuya ka ɲɔgɔn dafa donc u nan'o la an ye ɲɔgɔn yew kɛ gouvernement aw yɛrɛ y'a ye gouvernement mɔgɔ 9 ɲɔgɔn farala ne kan pour que k'a yira k'a fɔ Mali anw dayɛlɛnnen don an datugunen tɛ an dayɛlɛnnen don ka sigi k'a fɔ kɛ ni bɛɛ lajɛlen an hakilinata ye min ye fana an y'olu bɛɛ walawala k'a fɔ MINUSMA bɛ yan nɔ gouvernement fana bɛ yan mais an ka baara ma dafa n'o y'a sɔrɔ an ma se ka fɛɛrɛ tigɛ min bɛ maliyɛnw ka lakanani sabati donc ni lakanani sabatira dɔrɔn de ni mɔgɔ minnu bɛ Mopti minnu bɛ Jɛnɛ minnu bɛ Tombouctou n'olu y'a ye k'a fɔ gouvernement ani a jɛɲɔgɔnw ni MINUSMA u bɛ ka baara kɛ mais an ka condition bɛ ka falen an k'u ma ni condition tɛ ka falen i y'a dɔn baara tɛ se ka taa o sira kan donc f'an ka baara kɛ dɛ or MINUSMA n'an y'a lajɛ sécurité o y'a fanba ye bon sécurité nin fana Mali yɛrɛ fana sɔrɔdasiw cɛsirilen bɛ baara la opération bɛ ka kɛ jaabi bɛ ka bɔ yɔrɔ dɔw la ni baara bɛ kɛ droit de l'homme u ko k'o fana ye préoccupation ye an y'a yɛrɛ k'a fɔ Mali datugulen tɛ droit de l'homme ko la an bɛ droit de l'homme kɛ pour que k'an yɛrɛ ka population de protéger donc an y'a yira k'a fɔ n'aw bɛ droit de l'homme fɛnw kɛ aw kana na k'a fɔ ko baaraw bɛ kɛ ka maliyɛnw ko dɔn ɲɔgɔn na mais a ka kɛ jɛlenya la a ka kɛ tilennenya la a ka kɛ hakili wɛrɛ ta a kɔfɛ a ka kɛ fana mɔgɔ wɛrɛ tɛ MINUSMA kɔfɛ ka MINUSMA utiliser pour que ka Mali kɛlɛ donc an y'olu kuma ninnu bɛɛ de ɲɛfɔ an ye ɲɔgɔn faamuya a ko la an balola k'a fɔ nin tun ye Mali ministre bɛ dɔw ɲɛsinnen bɛ Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko in ɲɛnabɔli ma Abdulaye Diop ni tun ale kan ye u y'a fɔ cogo na bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka di Mali la ala ka baara ninnu bila o sira kan n'an bɔra yen ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya yɔrɔ min bɛ wele ko B10 n'i y'a sɔrɔ u bɛ B6 commune fɛ commune Toridaka ko Zolaka minnu bɛ yen ntɛnɛndenw k'u y'u tɛgɛ da denmisɛnnama dɔ ka sifinnaka dɔw k'a ni taji tun don min ye essence ye fɔcogo la o minɛni min kɛra a yirala k'a fɔ k'u ye ɲininkali kunfɔlɔw ta ka ɲɛ sama k'a ko k'ale bɛ dɔ bolo dabakan na u ye sɛgɛsɛgɛliw ta ka ɲɛ sama o la o y'a yira k'ale o ye jɔnni ye ko ale t'a tɔgɔ dɔn nka a b'a yelen dɔn donso kɔni fɛrɛ b'ale ka k'o ko ɲɛɲini o ma taa sɔrɔ tiɲɛ ye a tilala ka yir'u la k'a fɔ ale bɔra nbɛsoba de Kucala marabolo kɔnɛ na u y'o ko sɛgɛsɛgɛ k'a sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye donso kɔni a tora olu bolo olu kɔni ka dɔn k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw sigi k'a dili don kosɛbɛ kosɛbɛ B10 donsolakaw olu taara n'a ye ka dɔn k'a fɔ B3 o donso minnu bɛ yen ka taa n'a ye n'i y'a sɔrɔ Sɛnɛgali ale ka daga ye u sera waati min na u tila ka ɲininkali busamisɛn gan denmisɛnnaka in na a y'a yira k'a fɔ tiɲɛ na ka kan k'ale bɛ bɔ o maraw kɔnɔ ye a tɔgɔ yɛrɛ o ye taara ye a jamu ye Kulubali nka filajɔn don ko maa kofɔlen yɔrɔ min n'a bɛ wele ko Sezana k'a bɛ yen de ni maa kofɔlen maaw sɔrɔla yen minnu y'a dɔn wa olu y'a yira k'a fɔ ko nin y'a minɛ ko damadɔ de ye nin yɔrɔ in na olu mɔgɔ kelen ninnu bolo u bɛ tila k'a di faamaw ma a bilalen kɔfɛ dɛ a bɛ tila ka taa ye waliyala walima olu bɛ tila ka taa sɔrɔ cogoya wɛrɛ la u ma sɔn min ye k'a minɛ kuma min na n'o kɛra an ka lakanabaa minnu bɛ yen a bilala olu kɔni ka bolo kan sɛgɛsɛgɛliw hali bi o busamisɛn bɛ se ka gan na cogo min na n'i y'a sɔrɔ nɔ bɛ ko la sariya kɔni ka bolo a kan sango baara min bɛ a kan n'o ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ n'a yɛrɛ nɔ tɛ ko la ka se ka kana bila an bɛ fɛn min fɔ hali bi ka bɛɛ kɛ ka cɛsiri karamɔgɔ ye jamana in basigi na lafiya o bɛna sira min fɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ CEDEAO olu ka lajɛrɛ min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra o lajɛrɛ min kɛra Mali niyɔrɔ kuma min b'a la bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ min ye Dr Adama Traoré société civile an b'a lɔn k'a fɔ maa ɲɛma dɔ don ale ye kuma min fɔ an ka lamɛn
anw ye société civile de ye il faut que anw kelenna bɛɛ ka faamuya k'a fɔ problème min bi n'o bɛ sɔrɔsiw da la sɔrɔsiw tɛ koyi a bɛɛ mali de da la mali tɛ asimita ye a jɛɲɔgɔnw ta tɛ mali ye bɛɛ lajɛlen kungo de nin ko in bɛ ta an ka danbe n'an ka hɔrɔnya de kan fo an k'o de dɔn ni sera ko k'olu bɛ sanction ta maa tɛ sa siɲɛ fila koyi fo an yɛrɛ k'a dɔn sa anw de ye jeni ye anw de ye mun ye u bɛ bolola an ka sariya bolo kan a yirala sɛbɛn kɔnɔ k'a yira kɛnɛ kan k'a yira fɔli la u ni y'a fɔ minisiriba y'a fɔ k'a fɔ sɔrɔsi minnu nana u ma n'olu ka bolo kan n'u ma ka bolo tuma nana u na dakun jumɛn kan u ko alima minnu fana olu y'a fɔ k'ulu ka maaw tɛ donc o kɔrɔ ye an bɛ min kɔni kɔnɔ maliyɛn anw bolo sɔrɔsiw jo kɔni b'a la anw bolo anw de kungo don o tuma n'u ko k'u bɛ ɲangili kɛ ne bɛ min ɲini sisan anw ka société civile de ye nka inshallah ni tile fila in na an bɛna bɔ k'a yira diɲɛ na k'a yira siraw la k'a fɔ anw maliyɛnw an b'an ka sɔrɔsiw kɔ n'u bɛ sanction ta u k'a ta sɔrɔsiw ye sɔrɔsiw de ye n'u b'a ta a bɛ ta maliyɛn bɛɛ de kama o tuma na anw maliyɛn an bɛna an kɔ a da kan an bɛ sɔn a ma u k'a ta bani maa tɛ sa siɲɛ fila o mɛ nin kɔni n'ala sɔnna a bɛ da dalen la n'a ma yan an tɛ bɔ a la wa oya tun tɛ yan wa marɔku ma bɔ wa o y'a sajuli kɛ a y'a musew ye o tuma na n'u ma ɲɛ a kɔ a laban an na bɔ an na sen bɔ a la an kɔni nin kɔni kelen kɔni na fo mali ka jɔyɔrɔ yɛrɛ k'a fɔ mali de ye mali ye koyi kulonkɛ tɛ kɛ mali la koyi awa ko tun bɛ fɛ kuma la k'a yira k'a fɔ a min fɔra a ma bɛn anw ma an ma jɛn n'a ye awa vraiment u ka an bonya dɔɔni nka n'ala sɔnna a ma tile fila in na mali bɛna wuli k'a yɛrɛ o la k'a fɔ ko anw maliyɛnw anw ye min ye. an balodan k'a fɔ nin tun ye Dr Adama Traoré ye Alayi Bokoum ale yɛrɛ ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnena fanga lafasaliba ba ye ale yɛrɛ kuma min fɔ a sen fɛ an ka lamɛn. En fait ni guerre bɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ nin fɛn sugu de kɛ ka wari ɲini o fɛnw ninnu kɔnɔ parce que n'u ka plan kɛ u bɛ taa wari minɛ mɔgɔw tɔgɔ la k'u ka militaire bila min ka gɛlɛn nin ma dɔrɔn se ka i ka militaire i ko k'i ka militaire ou bien ka mercenaire recruter ka tila k'a fɔ k'i b'o utiliser ka kɛ wari ɲini fɛn ye donc ka baara yira a dɔnna nin b'a yira dɔrɔn ko CEDEAO u bɛ complicité la nka u ma min faamu c'est que Mali peuple i b'a dɔn kuma bɛɛ ni Mali peuple farala ɲɔgɔn kan c'est vrai an b'an ka jamana fɛ an b'an ka autorités fɛ mais min bɛ maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan o ye nin tɔɲɔli ju sugu de n'a b'u kɔnɔ ko Mali sɛgɛnna fo ka se yɔrɔ min na u ye embargo kɛ Mali la an ye audio dɔ lamɛn yan u ko ko Mali tɛ ne va même pas tenir une semaine même pas 2 semaines mais fɛn kelen f'anw ɲɛna pour un peuple résilient la mɔgɔ si tɛ s'a la u k'a lajɛ dɔrɔn guerre bɛ wuli yɔrɔ yɔrɔ si le peuple est déterminé la o guerre tɛ ban yɔrɔ si hali Afghanistan u ye fɛn bɛɛ kɛ u dɛsɛra ka Afghan bɔ yen fo a labanna Afghan t'a la parce que guerre ye fɛn min ye si le peuple n'est pas d'accord la mɔgɔ tɛ se jamana in na bon le peuple malien avec leur autorité u bɛ ka min kɛ nin ye tan ça montre simplement qu'ils sont en complicité avec les Ivoiriens et puis ONU de b'u bila la parce que ONU fana est complice donc maintenant u bɛ ka fɛn min kɛ je vous jure même militairement i bɛ CEDEAO membre bɛɛ armée fara ɲɔgɔn kan u tɛ se Mali armée la Mali dugukolo kɔni kan u tɛ se. an balodan k'a fɔ Alayi Bokoum ni tun ale ka ɲɛ a fɔra cogo na min da ka di Mali la ala ka kɛ ten nin hukumu kelen in kɔnɔna na kulu minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnya n'o ye cadre maaw ye n'olu kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ ko ni min ɲɛna olu da bɛ s'o ma ni min ma ɲɛ olu da bɛ s'o ma olu la i ka dɔn ko tɔn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ wele ko PSDA o ma ɲɛma Ismail Sako ale hakilila min di nin ko sen fɛ o filɛ. ne bɛ min ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ o k'a dɔn k'a fɔ Mali kelen n tɛ se ka yɛrɛ bɔ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ terrorisme kɛlɛ min na Mali mago bɛ an kɛrɛfɛ jamanaw ka baara kɛ ɲɔgɔn la an bɛ gɛlɛya musaka gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ kɔngɔ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ minɔgɔko gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ kuran tigɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka jamana mago bɛ jamana tɔw la baara kɛ ɲɔgɔnya la CEDEAO hukumu kɔnɔna la parce que CEDEAO bɛ sigi waati min na an ka jamana ɲɛmaa fɔlɔw ka jɔyɔrɔ bonyana kɔnɔ ani Côte d'Ivoire cɛ a bɛ comme si farikolo ni hakili bɛ baara kɛ cogo min na farikolo mago bɛ hakili la cogo min na hakili fana mago bɛ farikolo la cogo min na ni Côte d'Ivoire bɛ ten de donc furuko min b'a n'u cɛ a waati janyana a kɔlɔlɔ a bɛ se ka bonya ka se an ka jamanadenw minnu sigilen bɛ Côte d'Ivoire et a kɔlɔlɔ sera an ka jamana ma sur le plan économique sur le plan financier an ka jamana mako t'o la an mago bɛ bɛn de la an tun y'a ɲini waati tɛmɛnen fɛ k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw k'a lajɛ sɔrɔdasi ninnu a yira la u yɛrɛ sɔnna k'a fɔ ko mercenaires tɛ tuguni fo kana kɛ k'u bɛ échange kɛ k'u bɛ falen kɛ ni an ka maa minnu mandat d'arrêt international bɛ minnu kan ni Côte d'Ivoire sɔnna k'u labila olu fana bɛ sɔrɔdasi 46 bila ka taa donc o b'a yira ko mercenaires tɛ o b'a yira ko Côte d'Ivoire sɔrɔdasi don parce que passeport ivoirien yɛrɛ bolo Côte d'Ivoire ɲɛmaaw sɔnna k'a fɔ k'olu ka lasigidenw de don olu ka sɔrɔdasiw de don olu de y'u bila ka na mission na jamana ɲɛmaaw tɔw u y'u ɲɛsin jamana ma Mali ma jamana ɲɛmaaw y'u déplacer spécialement ka taa Macky Sall la ka taa bila Ghana président na ka na bila Gambie président na ka na bila président wɛrɛw la ka na delili la Nations Unies ɲɛmaa ye delili kɛ an ka jamana ɲɛmaaw ma sɔn delili si ma Côte d'Ivoire diinɛ ɲɛmaaw u sɔnna k'u déplacer ka na Mali la ka s'u ma ka delili k'u ma sɔn Mali yɛrɛ diinɛ ɲɛmaaw o conseil islamique mɔgɔw y'u da don a la u ma sɔn anw politique mɔgɔw ye sɛbɛnniw kɛ k'a yir'u la k'a fɔ
an mago tɛ nin kɛlɛ la maa min nana k'a b'an ka jamana dafiri o tigi tɛna aéroport fɛ o tigi tɛna ni passeport ye o tigi bɛna duguma sira de fɛ an ka jamana ɲɛmaaw bɛ ka min kɛ o manipulation ni propagande de alors an bɛ a ɲini jamanadenw fɛ u ka wuli k'u jɔ o ka yira jamana ɲɛmaaw ma ko jamana t'u ta ye sanction filanan min mana ta Mali contre la a demandé an ka jamanadenw de ma jamana ɲɛmaaw ye dɔ fara u ka budget kan présidence budget CNT budget u ye dɔ fara u kan gɛlɛya olu tɛna gɛlɛya dɔn u ma gɛlɛya ye u ma dɔ b'u ka sara la donc déjà sur le plan sécuritaire u dɛsɛra économiquement dumuni ni balo gɛlɛyara kɔngɔ bɛ jamanadenw na kurantigɛ ye an bɛ décembre kalo min na a ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ kurantigɛ ka caya ten tiɲɛna kurantigɛ bɛ jamana hali farajɛ jamanaw la bi mais an ta bolofara b'o la sur le plan de gouvernance u ma anticipation kɛ donc jamanadenw ka wuli u k'u jɔ junte militaire bɛ Mali kunna o ni jamanadenw n'u ka danaya man kan parce que o tɛ ka jamanadenw ka hɛrɛ n'u ka nafa lajɛ o tɛ ka lajɛ tɔɔrɔ bɛ jamanadenw kunna k'o wuli ka bɔ jamanadenw kunna a baloran ka fɔ ni tun ye PSDA Ismail Sagoni tun ale kan ye an ka jamana basigi lafiya bɛna sira min fɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye kayikaw fɛ yen min ye AM kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔba tali kɛ ekɔlidenw ka jɛkulu o bureau sigi min kan ka waleya kayikaw fɛ ntɛnɛn don ko a kɛra i ka dɔn k'a fɔ mankan ye ko fɔ marifa dɔ cira a la maa kelen ɲɔgɔn nɔ a na kɛ jama ka ɲɔgɔn digidigi fɛ ale kɔni n'o ye musolaka ale jɔngina fɛɛrɛw kɔni tigɛra bureau in ma se ka sigi nka jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya fanga ye wulikajɔ kɛ maa dɔw olu yɛrɛ minɛna sen fɛ yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma an ka cɛbɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ kayikaw fɛ nin waati in na ale yɛrɛ b'an bolo nɛgɛ kan i ni ɲankuma an y'a mɛn i la e yɛrɛ ɲɛfɔmaw ye fɔlɔ e yɛrɛ jɔnni ye ka bɔ min ne ye kuma jara ye e Bamakɔka ye nka nin waati in na n bɛ Kayi yan n ye Ablaye Kulibali ale ka lasigi ye Kayi kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ko ma général Dugu Faga général Dugu Faga an ye kunnafoni sɔrɔ ntɛnɛn don ko a ye mɔgɔw n'o ye lakɔlidenw ka kulu ye ko bureau sigili tun bɛ Kayi ko a kɛra gɛlɛya ye ko fɔ marifaciw bɔra kɔnɔna na a ko kɛra cogo di Ablaye Kulibali tɛnɛn don décembre kalo tile 5 san 2022 Kayi kɔnɔna na o bɛ to ka bureau sigi min kɛ n'u ko ma ko renouvellement de bureau ni ka bureau ka kurakuraya maa minnu bɔra Bamakɔ ka na olu tun nana o bureau sigi de la ka na maa kura sigi kɔrɔlen min bɛ yen ni o ka manda ni o waati sera o tora ɲɔgɔnye in na mankan kɔni o cayara o ni ɲɔgɔn cɛla la fo ka taga se ko mugu n'o ko ma ko bali réel o cila ko in kɔnɔna na o de kɛra sababu ye sa ekɔliden musoman dɔ balima sɔrɔ sa nka u ko ale joginna dɔɔni ni waati in na u taala n'ale dɔgɔtɔrɔso kɔni na nka Kayi an ye ɲininkali minnu kɛ maaw kɔni ko Kayi kuma dege nin na dɛ ekɔlidenw ka bureau sigi walama bureau kurakurayali la ko marifa ka ci a la ko Kayi kɔni tuma dege nin na kunun ko fo ka taga se bi ma a kuma kɔni a caya mɛ nin waati in na Kayi dugu kɔnɔna na polisilakaw olu nana maa minnu bɛ yen ni olu tun ye kisɛ in ci dɔw borila o la nka maa dɔw kɔni minɛna o kɔfɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ bureau sigi a ye maa dɔw ko k'olu bɛna bɔ ni ka marche kɛ ka jira k'a fɔ nin kɔni wale min kɛlen filɛ nin ye n'o ye ka marifa ci k'olu tɛ jɛn ni a ye o ye groupe wɛrɛw ye groupe minnu ko k'olu bɛna bɔ k'u ka nisɔngoya de jira nin marifa ci in de la an bɛ se ka min fɔ i ma ase o ye nin ko in kuma dɔw la an bɛ jateminɛ de kɛ i bɛ taga sɔrɔ yɔrɔ dɔw la mɔgɔ min ka di maaw ye n'u nana élection na u kan k'o tigilama de sigi nka u b'a fɔ k'olu ta ye mɔgɔ min ye ko fo k'o imposer jagoya o de bɛ na ni nasugu ye ne kɔni bɛ min fɔ ekɔlidenw ɲɛna u nana kalan de kosɔn u kan k'u ka droit revendiquer ka sɔrɔ a ma kɛ ni marifa ta ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni kisɛ ci ye surtout jamana bɛ waati min na sisan jamana mako bɛ basigi de la jamanadenw fana mako bɛ basigi de la mais n'a nana fɔ ko ekɔlidenw an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nin waleya in kɔni a cɛ man ɲi an bɛ min fɔ ekɔliden mansaw ɲɛna denmisɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ka i yɛrɛ ka den ladi ka bɔ nin kɔnɔ suguya ninnu ma Ablaye Kulibali merci Kulibali an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Yakuba Jarani bɛɛ lajɛlen k'ale ma général Dugu Faga ka bɔ Kayi a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn ka dɔn ka fɔ wulikajɔ ye basigi Ala ka ko bila o sira kan n'an bɔra ye Segu Alayi Boli kɔsa in na ale ye wele kan bila a bɛ minisiriso min n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ cɛfɔni kan bɛɛ ma a bɛ baara kɛ ye a tun ye wele bila k'a yɛrɛ k'a fɔ jadiwaleya k'i ka dɔn ale yɛrɛ balimaw don k'a fanba ye ale balimaw ye nka u t'a yira k'u bɛɛ ye k'u k'a lajɛ ka segin u kɔ o kuma kɔni cayalen bɛ Segu Alayi Boli an ka segin kɔ a yɛrɛ ye kuma min fɔ waleya in senfɛ an ka yɛrɛ lamɛn. Ne bɛ mun fɔ n balima filaw ye a ye bɔ jadisiya la nafa t'a la jadisiya de kama y'a to an bɛ faga mɔgɔw b'a fɔ filaw bɛɛ tɛ jadisi ye o kuma in ye tiɲɛ filaw bɛɛ tɛ jadisi ye mais filaw de ka ca jadisiya la
ni ye mɔgɔ kɛmɛ ta moti centre kɔnɔ fulaw de i bɛ fulaw de video la fulaw de bɛ sɔrɔsiw ka kan jeni ka bɔ ka video kɛ tanki b'u bolo marifa b'u bolo u tɛ bamanankan fɔ u tɛ bosokan fɔ u bɛ filakan de fɔ o ye fulaw ye wa o tɛ fulaw ye cadre fila joli bɔra ka kuma o kan mɔgɔ si tɛ se Mali kɔnɔ mɔgɔ min bɛ se ka kuma fulaw tɔgɔ la ka tɛmɛ ne kan ne ba ye fula ye n fa ye fula ye ɲagami fosi tɛ n na wa fulaw nin t'aw la ka tɛmɛ ne kan a jara mɔgɔ a ma ja mɔgɔ ye Mala ka tiɲɛ de fɔ yanni fulaw ka don jadisiya la mɔgɔ si ma fulaw faga sɔrɔsiw tun bɛ tɛmɛ patrouille la u tɛ hali kalan waasi fila kelen na mais fulaw bɛ ɲina mun kɔ fulaw de bɛ sɔrɔsiw fana faga fula terroriste ninnu olu de bɛ sɔrɔsiw faga sɔrɔsiw de bɛ na u bɛ yɛlɛ min kan sɔrɔsiw bɛ sa a ye taa kati aw t'a sɔrɔ sɔrɔsikɛ mun banna k'a muso n'a denw to a tɛ se ka kɔnte ka ban jɔnni cadre jɔnni bɔra k'o kɔndare u bɔra k'a fɔ ko Mali sɔrɔsiw fagara wa Mali foro mun bala ka jeni don o don u bɔra ka kuma kan wa an balodan k'a fɔ ni tun ye Segu Ala ye boli kan ye nin kuma in de kɛra gɛlɛyaba ye kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔ ka fɔ maa dɔw kan Mamadu Serifu Ayidara ale ko nin min fɔra ko Segu boli ko a ka bɔ a nɔ na Mamadu Serifu Ayidara ye kuma min fɔ Capital Pulaku tɔgɔ la an ka yɛrɛ lamɛn Segu boli a fɔra ye k'a fɔ ko i tɛ mɔgɔ si représenter n'i yɛrɛ tɛ a fɔra ye k'a fɔ ko i bɛ jɔ yɔrɔ min na min ye ministère de réconciliation nationale n'i kɛra chargé de mission ye i mana fɛn fɔ i mana fɛn kɛ a bɛ fɔ k'i bilala ci de la i bɛ baara kɛ ministre min kɔrɔ mɔgɔw b'a faamu k'a fɔ ko ale de y'i bila la ma d'a la k'a fɔ ko colonel Wage b'i bila ka taa ni manamanakan ninnu fɔ ka ni kumakan jɛngɛnen min ɲɛsi fulaw ma ko i mana fɛn min mɛn bala fitini da la bɔra bilaba de da la k'a fɔra ko Wage de y'i ci k'a ɲɛsi Mali fulaw kadiri bɛɛ ma Bamakɔ an b'a fɔ ko kumakan mɛnna a mɛna fɛn min f'i ma bi Seku fo i ka gɛn ka bɔ ministère nin na Capital Pulaku ko fulaw halaladenw ko i ka gɛn ne ko i ka gɛn ka bɔ ni ministère nin na i jɔyɔrɔ tɛ yen i bɛna kana kankari da kana mɔgɔw jalaki ka mɔgɔw menacer ka mɔgɔw bagabaga o ye denmisɛnninw ka ko de ye Seku i bɛna marifa yira jɔn ma fulaw ma cotiser ka wari ci ma kana wa k'a fɔ ko i ye fulaw ma dɛmɛ a ko daminɛ tuma wa a wari taara min i taara base kirikara minnu sigi seno a laban a kɛra cogo di i bɛ tila k'a fɔ ko gouvernement ka moyen d'i ma pour que e ka taa centre la ka taa mun kɛ an y'i ka message décortiquer Seku an y'a faamu a sera danna ni nze ye bamananw ɲumanna ko k'i mɛnna rɔ ani i tora rɔ a bɛ ɲɔgɔn da fɛ ni nze i tora rɔ ni nze parce que fulaw bɛɛ de y'i faamu an balodan k'a fɔ ni tun ye Mamadu Serifu Ayidara ni tun y'ale kan ye Yusuf Toloba Dana Masagu olu ka i ka dɔn k'a fɔ ɲɛmaaba ale kumana nin kuma in fila bɛɛ lajɛlen kan Yusuf Toloba ye kuma min fɔ kunungo an ka yɛrɛ lamɛn kuma cayara ko Segu boli kumana bɛn bɛ se ka na cogo min na Maliyɛnw aw ka sɔn kɛn ma i den don n'a y'a kojugu kɛ kɛn fɔ a ye quoi kɛn ye Ala t'a de maa si t'a tɛ o Segu boli ye fula ye ko fula de b'a la ka tiɲɛli kɛ Segu boli y'o de fɔ Maliyɛnw nkalon don wa minnu b'a la ka kɛ jɔnw don mɔgɔ o mɔgɔ n'a i tugura jadizi kɔ na an y'a i ye an t'i to yen koyi aw ko aw kumana ya de fɛ aw kumana kufa fɛ yanni aw ka kuma maaw kumana aw fɛ o mun n'aw ma dabila aw ko Mali sariya kɔnɔ an bɛɛ ka kan la olu bɛna jamana ni ci an ka sigi ka u alagɛ wa faso ni an bɛɛ ka kan la n'aw bɛna u ka na an bɛ sigi an bɛ kuma mɛ k'a fɔ ko olu bɛ marifa ta an kama na aw ma sɔn an ta ma an de se ka jɛ n'a ye ne bɛ min ɲini Mali président fɛ n b'a adressé Hasimi yɛrɛ la mon colonel i ka baara kɛ dɔrɔn Segu boli olu de y'a Segu boli ta wa ministère ni fulaw ka ministère tɛ n'a ninnu ka kuma kama n'a aw bɛ Segu bɔ yen aw bɛ ministre caman ta dɛ Segu boli y'a min fɔ tiɲɛ don tiɲɛ yɛrɛ don Segu boli kun y'a fulaw ta ko a bɛ fulaw défend a y'a alɛgɛ min bɛ yen n'a yi ka siya bɛ état de kɛlɛ mɔgɔ bɛ se état kɔrɔ wa ale y'a yira k'a fɔ Segu boli kun bɛ MNLA la mɔgɔ minnu kun bɛ MNLA la o ministre tɛ yen wa mun n'aw m'aw gɛn n'a aw bɛ bɛn sira taama bɛn ka na kɛn kan n'a bɛn nana kɛn kan an bɛɛ bɛ ɲina yala nin kɛlɛ nana mɛ n'a an jɛra nkalon kan n'a an bɛnna bi sini mankan bɛ wuli koyi Segu boli y'a min fɔ o de an b'u kɛlɛ fo an danna yɔrɔ min na n bɛ min fɔ Hayidara ye ne bɛ min ɲini i fɛ e ni Segu boli ka kɛlɛ o tɛ an ka hɛrɛ ye k'a fɔ ko mɔgɔ ma kuma kufa fɛ ou bien mɔgɔ ma kuma yati fɛ o tɛ koyi Maliyɛnw bɛɛ kumana aw fɛ
u y'a dabila wa ago tulaw taara négociation na u y'a dabila wa olu ye maliyɛn ye an fana ye maliyɛn ye an tɛ se ka jɛ n'a ye an sigilen ɲɛna u ka na an faga mɔgɔ min bɛ i lamɛn i bɛ sigi ni ale de kɛ min t'i lamɛn i bɛ se ka sigi a fɛ cogo di kufa n'a a bɛ aw lamɛn a ye kuba wele ka na yadi fana n'a a bɛ aw lamɛn aw b'a wele ka na an bɛ sigi an bɛ kuma u ka laɲini an k'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kufa dɛmɛ mɔgɔ o mɔgɔ min bɛ yadi dɛmɛ u bɛɛ ye hakilila kelen de fanga de ma sɔrɔ n'a tɛ u bɛɛ hakilila kelen e b'a fɔ e de y'a président sigi e de y'a ministre sigi e bɛ se ka so dɔ jɔ so nin bɛ bin i kan i bɛ sa koyi ne toloba tɛ aw ka place la ne tɛ aw ka place yɛrɛ fɛ aw tɛ maa si bagabaga yan ministère ni e de y'a kiri an balodan k'a fɔ nin tun ye Yusu Toloba nin tun y'ale ka jaabi ye kuma kolomɔrɔ tɛ dɔrɛ bi ko kuma min fɔra Seguboli fɛ olu b'u yɛrɛ ye u kɔnɔ la ko kuma ye tiɲɛ de ye an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn da kɛra an ka jamana na bɛn ni kelenya ala k'u sabati n'an bɔra ye Bakɔrɔba Sako ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ Barawuli marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu bɛɛ wele ko Zana ale ye yen ka ye Mali kunu na bi olu ye ɲɛnatigɛ an y'ale ɲininka ye kuma min fɔ an ka lamɛn ne ye Bakɔrɔba Sako ye ka bɔ Barawuli mara la Zana an bɛ Bamakɔ yan n bɛ Yirimajɔ de Mali kunu ni a bi tiɲɛ yɛrɛ la a ka jan dɛ ne yɛrɛ si bɛ san 82 de la Faraji ka sɔrɔsi laban yɛrɛ de y'o ye an ma maa ta minnu kɔba o y'o ye nka ne kɔni bɛ min fɔ a la n'an ma hakili to an kɔrɔ la a bɛ kɛ diɲɛ don o don an bɛ nimisa Moro kuma an bolo kɔrɔ Moro bɛ yen bɔra ye an nimisara o kɛra nimisa da ye Musa nana fanga ta an ko ka ɲi tita tɛ an dabila k'o gosi ka bɔ yan an k'o man ɲi a tete nana fanga ta tita tɛ an k'o man ɲi an y'o fana gosi ka bɔ yen Alifa Moro o kɔni o dɔ kɛ a ka waati dafara a tete o nana o kɔfɛ o dɔ kɛ a tɔ o ma se ka ɲɛ Bukari nana an k'o man ɲi an nana don interaction kelen in kɔnɔ tun don o don an bɛ kura la u k'a lajɛ an ka ɲɔgɔn kɔnɔ n'an ye ɲɔgɔn kɔnɔ ni nin fanga in bɔra yen min bɛ sigi an n'o bɛ jɛ ka baara kɛ nka ni min kɛra dɔɔnin an b'o gɛn ka bɔ yen min kɛra dɔɔnin an b'o gɛn ka bɔ yen an tɛna ɲuman dɔn dɛ a mɛn o mɛn kɔfɛmɔgɔw yɛrɛ n'a kɛ juguman ye sabu n'an ma se ka dɔ ku k'o ka warite dafa a bɛ laban tiɲɛni de la nafa t'o la an ka ɲɔgɔn kɔnɔ k'a to tradition ka dafa n'o dafara ni min nana n'o sera ka jamana mara komi ninnu cogo an n'o fana ta nafa sɔrɔ nka n'an y'a kɛ nin ma ɲi nin ka bɔ yen nin ma ɲi nin ka bɔ yen o ka gɛlɛn dɛ jamana tɛ taa o kan Moro ka taa kɔnɔna na ko ne foroba fɛn foyi don ma foyi y'u bolo k'u ye fɛn suye ne ye Moro bolo a n'a ka mamuru bɛɛ ko maa min y'o ye maliyɛnw fana b'a fɛ ka ban ko dɔ ma tiɲɛ na maliyɛn t'a fɛ ka baara kɛ dɛ bɛɛ ko k'a sɔrɔ sumalen la sumalen tɛ sɔrɔ dɛ bɛɛ tɛ se ka kɛ sumalen sɔrɔbaa ye an ko an tɛ don tile kɔrɔ ka baara kɛ o tɛ ɲɛ dɛ hakilila min bɛ jamanadenw na o k'o bila an ka cɛsiri ka baara kɛ dugukolo min b'an bolo an bɛ sɔrɔ k'a la kosɛbɛ anw bɛ yɔrɔ min falabanw fɛ yen nɔ ala bɛ se ka sɛnɛ tilema fɛ ni gouvernement y'a nɛmɛ Zana kɔni a fala b'an fɛ yen baloko kɔni tɛ ni gouvernement b'an dɛmɛ baloko kɔni tɛ k'an n'a bada an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana in mara dɛ n'an ma jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma a mara ka ko dɛ an balodan k'a fɔ nin tun ye Bakɔrɔba nin tun y'a ye Sako a y'a fɔ cogo min na jamana in kɔnɔna na k'an ka mun ɲɔgɔn kɔrɔ n'o de kɛra Mali basigi ani lafiya o bɛ sabati ni hakilila min bɛ n'i y'a jateminɛ n'i ko b'a ka baara kɛ a kan ka sigi de ka se ka baaraw sigi sen kan n'a bɛ na don min na o dugusajɛ an bɛ kɔrɔtɔ daminɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye sema kɛrɛnkɛrɛnnena n'i bɛ taa ye wara ka sira fara ɲɛfɛ dɔrɔn yɔrɔ dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ maaw nalen ma kɛrɛnkɛrɛnna maa dɔ ye san 30 ni kɔ yɔrɔ in na maa dɔ de nalen bɛ k'o y'a ta ye o fara ɲɔgɔn kan ba kɔni bɛ sen na sigidalama ninnu fɛ dɔgɔ fara ɲɛgɛn u ye lajɛrɛ kɛ o kɛnɛ kan tun bɛ yen lajɛrɛ in kɔfɛ u ye kuma minnu fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ye Yusufu Fɔnba an y'a sigi ka fɔ min kɛ bi o ye ka an ka autorités fana ladɔnniya k'a fɔ an kɔni tɛ mankan fɛ an tɛ wɔyɔ fɛ an kɔni b'a fɛ autorités k'a faamu k'a lajɛ nin ko minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔ u ka se ka dansigi ninnu na quoi nin ko waatiw tɛmɛna mɔgɔw sigira yɔrɔ la san 30 yɔrɔnin kelen dɔw bɛ na ni document dɔw ye k'a fɔ ko u ta ye k'u bɛ mɔgɔw wuli ka bɔ yen nɔ ka na fitinɛ wɛrɛ wuli jamana kɔnɔ sigi ka fɔ kun ye ka bɛɛ ladɔnniya an bɛnna min kan yɔrɔ la yan nɔ an kana sɔn fiyewu maa si kana don an ka sigida la mɔgɔ ya maa ye an ka sigida na maa sure don a bɛ maa tɔw ladɔnniya an ka se ka yirala k'a ɲini k'a dɔn fɛn min don an kɔni t'a fɛ ka maa sure foyi an ka sigida kɔnɔ yan nɔ tuguni an bɛnn'o de kan denmisɛnw ma maa ye sigida in na yan nɔ u ka maaw ladɔnniya n'an bɛ fɛɛrɛ min tigɛ an b'o tigɛ a la. Ne tɔgɔ ye Ba Kulubali mɛ wara ka sira fara la nin maa dɔw de nana ba kan an mɔ ko u ka yɔrɔ b'an ka yɔrɔ kɔnɔ mɔɔ bɛ yan nɔ a bɛ san 4 bɔ dutigi dama min bɛ n'o ye yɔrɔ san nɔ ka san 80 san 100 sɔrɔ ka tila ka sa k'a sɔrɔ a jigi tɛ foyi ka nin yɔrɔnin kɔ k'a don a tiɲɛ ye
mɔgɔw de nana ko gundo bɔ sa na an y'a ɲini ala fɛ an bɛ nin tile min na bɛnna a waati ma kosɛbɛ parce que Asimi ka fanga anw ne ko an m'a fɛ kabini n wolola ne m'a ye ba k'a fɔ ko malidenw sera ka bɛn kan kelen kan ka kɔngɔ muɲu ka mina muɲu ka sɛgɛn muɲu ka nin ɲɔgɔnna fanga sitini ta nin dɔn an y'a dɔn a bɛ se k'a ɲɛnabɔ an tɛ se ka pan an ka dugutigi kunna n'o ye Ndɔ Jara ala ta kɔfɛ an ɲigi b'u kan a ka dɔn k'a fɔ ko n'i ko k'i bɛ du kelen je i ye sigida bɛɛ ka du ci ni faamaw bɛ min kɛ u n'o kɛ mɔgɔ bɛ yan nɔ bi olu n'u ka kasangew n'u ka pikiw nana i yɛrɛ ɲɛ y'a ye u kɔni b'u su ka nɛ ko in tɛ bi ko ye an y'an sigi ko Ɲamakɔrɔ ka problème Ɲamakɔrɔ cira k'a sɔrɔ communiste tun bɛ se k'a bali Ɲamakɔrɔ kana ci Musabugu nana ci communiste kelen bɛ se k'a bali a kana ci mais ne ko k'a bɛ nin ka bi k'a tɛ e kan sini n'a y'i yɛrɛ sɔrɔ o kana bali i yɛrɛ la. Ne ye Ibrahima Sise n ka du bɛɛ Waraka sirafara la an bɛ kelen mun fɔ mɔgɔw ye an ka yɔrɔ nɛgɛ bɛ mɔgɔ minnu na an bɛ yɔrɔ min na bi an ma 60 sɔrɔ donc an bɛ jeunesse kɔnɔ an bɛ mɔgɔkɔrɔbaya kɔnɔ an bɛ se kɛlɛ la wa an bɛ se ka kɛlɛ fɛnɛ dala sa premier ministre ye mun fɔ anw ɲɛna ko Asimi ko nkalon kana tigɛ jamanadenw ɲɛna tuguni an b'o de kɔ an b'an ka faamaw kɔ bi mɔgɔ bɛ wuli san 40 san 50 sigi n'i yɛrɛ nana ka na an ka yɔrɔ kɔnɔna lajɛ k'a fɔ ko mɔgɔ bɛna sɔrɔ tuguni k'a fɔ hali bi k'a bɛna mɔgɔw tɔɔrɔ u ka sigi la an bɛ mun ɲini dangakari o la an y'a ye télé la Asimi ye bonya mun ta ka da an ka dugutigilakaw kan kɔrɔ mun b'a la k'a yira k'a fɔ maa man kana dankari anw na tugun n'i mago bɛ fɛn o fɛn na yaasa ka mankan dabila jamana in kɔnɔ i bɛ tɛmɛ dugutigiw fɛ yen n'i ye commandant ye o i ye gendarme chef ye o i ye polisi ye o an ma kalan kosɛbɛ dɛ mais an ye faamuyali kɛ fanga de seginna so fanga de kun minɛna so la wa fanga seginna so la wa an yirimajɔ yan papier minnu b'anw bolo olu dugutigi papiyew de bɛ anw bolo donc an ka taa bi mɔgɔ si kan k'i ka yɔrɔ minɛ dugutigiw bɛ yan an wulila mun kan cɛ wo cɛ ka sɔrɔ e ma passe dugutigi fɛ an bɛ autorité ladɔnniya ni mun bɔra a la a kana jigin an na drapeau mun donna an ka dugutigiw kana an b'an ka dugutigiw kɔfɛ n'i bɛna an fɛ yen i bɛ pasiw fɛ yen ni n'an ka di mɔgɔw nana ka na du kelen kelen bɛɛ certifié a cachet jamana ka cachet don ministère so 3 ou bien 4 de jɛlen don a document la a kɛra sababu ye an ye ji sɔrɔ a kɛra sababu ye an ye courant sɔrɔ mun de tora anw bolo tugun ko hali bi ko mɔgɔ bɛna k'a fɔ k'u bɛna bin mɔgɔ kan o sigida kelen na minnu b'a a janfa la ni mun bɔra a la u ka laɲini don an ka yɔrɔ in a citɔ tɛ wa mɔgɔ bɔtɔ tɛ yan musala yɛrɛ t'a la an balodan k'a fɔ nin tun ye sigidalama ninnu kan ye wa kuma kolomara tɛ dɛ u ka bɛnɲɔgɔnya kɔnɛ la maa si tɛ se ka tɛmɛ yɔrɔ in fɛ bibi na k'a sɔrɔ kɛ olu kɔni san joli maa tɛna k'i bɛna sɛbɛnfura b'olu ka yɔrɔ la k'u bɛna sigi k'i lajɛ an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye bi jamana kɔnɔ na u ka nin ko jateminɛ ji ɲamajɔlen na sanko gɛlɛya minnu bɛ bi ni maaw bɛ sɔrɔ u ye sigida kɔnɔ na u kana wuli ala ka hakili ɲuman d'a ma an bɛ dugawu kɛ ala k'a ko bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balodan k'a fɔ jagokaw fɛ yen Kati marabolo kɔnɔ na jidilayɔrɔba min n'a wele ko Jago a yirala k'a fɔ ko tasuma kɔni ye minɛ sɔrɔ nga tasuma in kɔni ka dɔn k'a fɔ ko maa n'i ma to a la fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛra o yɔrɔnin bɛɛ la tasuma in yɛrɛ ka se k'a duga wulikajɔw bɛ sen na a ko ma kɛ fɛn fɛn kunnafoni nataw la an b'olu pɛrɛtigɛ di aw ma an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi nin ɲɔgɔnna tasuma kasaraw ma n'an bɔra yen k'a dɔn k'a fɔ bi sanga ni waati bɛɛ kɔ i bɛ denmisɛnninw de ye denmisɛnninw ye u tununnen bɛ walima ka denmisɛnninw ye dama u bɛɛ sɔrɔ i ka dɔn ka ɲɛnɛbagorow la k'u tunna ka fɛn min fɔ denmansaw ye i den san 4 san 5 hali n'a bɛ kalan na ni denmisɛnnin fitinin don kalanden dɔw bɛ na i b'a sɔrɔ u bɛ tɔnɔ ka na di an ma yan i b'u ye kasi sugu bɛɛ yɛlɛ la u ka denmisɛnninw ka kaye ka se ka denmisɛnnin e yɛrɛ k'i tɔgɔ ni jamu fa a fan dɔ fɛ ka tila k'i ka nimero sɛbɛn ye a dɔ bɛ dɔ la n'a tunna dama n'olu yera ni denmisɛnnin ma se ka kuma n'o lajɛra dama u bɛ kɛ so ye ne ka tamasiyɛn den ka nin fɔ bɛɛ ye denmansaw an bɛ yɛlɛ ka jɛ ka hakili to nin na n'o tɛ denmisɛnninw kun b'o kuma u tunne wa i bɛ denmisɛnninw ye palon na a dɔw bɛ yen u bɛ taa cogo dɔw la minnu bɛ yen n'u cɛman ye ala k'an kisi o ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na sira siribe mun b'e bolo. karamɔgɔ Ase n'i ka yamaruya an bɛ taga Centre Afrique sanga ni wagati bɛɛ banbagaci olu bɛ ka bingani wale ta k'a ɲɛsin adamadenw ma dɔgɔkun tɛmɛlen na u ye bingani wale ta k'a ɲɛsin adamadenw ma mɔgɔ 7 ka olu bɔnɛ o ni na mɔgɔ 6 ka olu jogin ko in yɛrɛ kɛra Centre Afrique worodugu seleke ka taga kɔrɔyan fan fɛ n'an bɔra yen an bɛ taga Guinée Conakry Dadis Camara ni a jɛɲɔgɔn dɔw ni olu minɛlen don fanga bolo kan ni wagati na ni olu ka kiriw bɛ ka tigɛ tɛnɛndenw kiri tigilamɔgɔw y'a yira ko Dadis Camara ale ka kiriw bɔra dɔgɔkɔrɔ ka bila décembre kalo tile 12 la ka sababu kɛ Dadis Camara ale ka kɛnɛyaw ye n'an bɔra yen an bɛ taga Senegal alamisa don wasanbilo kɔnɔna na jɛrɛba dɔ kun bɛ yen nɔ nka jɛrɛ in yɛrɛ kuncɛra ni balawu ye
tɛnɛn do finitigilakaw ye tɛgɛ kɛ wasaden 2 kan minnu sen kun bɛ ni balawu in na a yirala k'a fɔ ko ni wasaden 2 ninnu bi fanga sinama tɔn kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taga Chad octobre kalo kɔnɔna na wulikajɛba min kɛra Njamena dugu kɔnɔna na min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 50 kɔ ka olu bɔnɛ o ni na marifada fɛ o kɔnɔna na u ye mɔgɔ 262 u ye tɛgɛ kɛ olu la tɛnɛn do kiiritigilamaw y'a yira ko ni maa kelenkelenna bɛna san 2 ka taa bila san 3 k'u bɛna o kaso de kɛ wa ko sorunalidon tɛna na kɛ u ye karamɔgɔ a se ɲɛ min sɔrɔ ni tiɲɛ ye an bɛ dugawu kɛ rabiya la bɛɲɔgɔnya basi lafiya an ka jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma ala k'o sabati